Sama Machado. Oye. Bruno Bazaro. Oui.
fa kudre kudri yeso juru jigi dibe ni ala yi kɛ sɛbɛ mɔgɔ ye dɔrɔn i bɛ tugu sɛbɛ mɔgɔ nɔfɛ ni ala ko i bɛ se ka ko dɔ dilan mɔgɔ min bɛ ko dilan i bɛ tugu a nɔfɛ e tugura min kɔ n'o ye jagisi ye sɛbɛ mɔgɔ dɔ a ye ko dilan faso kɔnɔ baso kɔnɔ ɲɔgɔnnaw cɛ la ne y'i bolo ni jagisi ma jagisi sera ka ko dɔ kɛ anw b'a dɔn e bɛ se ka ko dɔ kɛ o tuma na pɔsɔn ni kuma ka caya kisɛ ka k'a la mikoro minɛ i k'i dan tigɛ ne min jɛnɛba ye ne yɛrɛ bi ele bara bɛri bi sɛbɛra kɔnɔ denmisɛnninw caman karamɔgɔw kɔ u b'a fɔ ne de ma ko mɔgɔ faga su kɔnɔ i y'a faamu diɲɛ waati tɛ dɛ an bɛ tile min kɔnɔ bi o de bɛ n bari k'a kow kɛ sinon ɲɛdɔnya bɛ kɛra sumadenw na ne tɛ i y'a faamu mɛ n y'a sɔn karamɔgɔw kɔ n bɛ ka baara kɛ n'a ye o ye tiɲɛ ye dɛ n bɛ fagali kɛ soro la n bɛ fagali kɛ dabari la mɛ n bɛ karamɔgɔ jagi b'a jansa waa fila ka di isu ma ne tɔgɔ le depo wave ne de bɛ depo kɛ ŋɔnifɔla kun i y'a faamu so c'est vrai qu'on filɛ i bɛ tɔgɔ ka ca mɛ ne i bɛ le kɔndɔrɔ i bɛ k'a to denmisɛnya kɔnɔ ka taa n ma kɔngɔ tere kelen n fa ma kɔngɔ tere kelen n ba ma kɔngɔ tere kelen i y'a faamu ne y'a surasɔngɔ bɛ kɛ dɔw y'a dire fila nasɔngɔ de i su ka kalandenw bɛ yan o bɛɛ b'a kalama bɛɛ tɛ somaden kɔngɔ dɛ dɛ mɛ mɔgɔ dɔ bɛ di lɔ jeliba min jansa 400 ne to la i bɛ jansa 600 o de bɛ kɔrɔfɔ ye k'a d'i ma ne depo k'a kun waga fila sisan taa kana taa la ne cogoya ye i bɛ barika yesu an y'o de fɔ n ko n'i bɛ sɛbɛ mɔgɔ kɔ i yɛrɛ bɛ kɛ sɛbɛ mɔgɔ ye i ka numéro di wave numéro di joona ko in kun ye wari ko de o numéro di joona Togola TV dansi 100 ale do kɛ ne yɛrɛ 400
Adulate Paromo, Nana Parodi, Adulate Sofomo, Attention, Abarada Budilla, La Turkino, Body Konomone, River Yusufumo, Parigat La Vialame, what Nila, Dadi Konomo, River Yusufumo. I got never use a word. Heavy cannot do. Cannot do me. Some cannot move. Alade cannot move. The Mudana cannot move. Halala cannot move. If I do not get there, if I do not get there, Shada, the Baruki, Shada, Rubay, Shada, we do. Hey, I don't know me. Even Google Coro, I can see it, Jiro. When I get para, just in it for you. And you said, Sabete will love you. The number to me, the Malacoro, Ali Parano, really couldn't when you do. Mogotif qui connaît ta brave les Jérusalem, ta brave les hommes. La couture est un peu nouveau. Je connais le chemin pour va peine que on est trop mal dans notre de la chemin pour vivre dans que nous. Avant d'aller au moment de Dieu. Mafuga para chela jiro. Wadi be fedele tai ka febode. Hadi be ta dore. Mohanda guru beta saragala. Wiki be mumru ki tamumo. Tolo ni sala mumo. Kota kumada kurisha mawataliye amado wrenya chegro mnogo chejani toja mako kita mata mama ikisene toma voilà mais bla ka shagani badu bla shagani mubaragani hema muni karami haduna mukmara haduna mukmara wa nifa mi bono ni kamida mafakile jodoni sabu ya muyala fa mukmara sabu mambo wa mondogore mambo ya fijini ni togolo ni bienfa Baby me turufe ni Europa le faye kafi be ma fi be nguru be be When you come on, follow me. Him and me go. How do you get him out of the room? For you want to put the cool, but for a gala. Ini
Nana bamananw ko ten ko mɔgɔ kanubaga tɛ sɔn jugu dɔ ye la Isu ko kuma t'a da kuma t'a kɔnɔ n'i ye mɔgɔ kanu dɔrɔn a ka ko bɛɛ ka di a bɛ kanu de barika da i ye ni kanubaga ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni kumana na a bɛ fɛn jira i la a bɛ fɛn f'i ye a bɛ fɛn k'i ye I bɛ kanu kɛnɛ kan mikɔrɔ minɛ i k'i dan tigɛ an ka mɛnni kɛ ka lamɛnni kɛ an bɛ se ka lakali don nataw la I ni ko I dansɔgɔ Namo Isu ko k'i fo Somaden n'a ba a bɛɛ ka foli bɛ yan olu ye denmisɛnw ye u ma si bɔ fɔlɔ ale ka Isu kanu Keleya Madu ale y'o kanu Isu nɔfɛ tagamabaga bɛɛ k'a bɛɛ kanu o de k'ale se kɛnɛ kan yan Isu 1000 bɛ ka d'i ma o de b'a ni ɲɔgɔn cɛ kanu baara de y'o ye ni mɔgɔ kanubaga ye fɛnba d'i ma I b'a minɛ n'a ye fitinin d'i ma I b'a minɛ dasi 1000 ko k'o d'i ma k'i k'o bila I kun o t'i ni mɔgɔ jɛ ye dasi 200 400 ou bien 200 ko ye ne ta ye Tugula TV do Isu I ka wari minɛ fɔlɔ jelikɛ ta ye 200 ye Tugula TV ta ye joli ayiwa Tugula TV allo a kɛra ten allo